Sénégal. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تفسير في الله جبا موفو كولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ko chayane na ukilingelena bela jelenka kabe november kalo tle muga ani kele ma ka tabla tle muga ani durla an karamugo fata tamani shabihu abihi bani aku madani Sherif Ahmed Tijani ay wilka joni chasri min keni dina darapoye wasolon jamana konnana anflaniye o kena dodika tarata do wulada fe Sherif Ahmed Tijani haidara abora kalana min bena november kalo tle muga ani nani ma ki kunshin yanfollama o sira fɛ dugu minnu bɛ furancɛ la a jɔra dugu fɔlɔ min na o de kɛra Fabula ye Fabula dugutigi ana alimami ana maabaw u bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli kumaw ni nisɔndiyali kumaw kɛ k'an karamɔgɔ bisimila Fabula kɔnɔna na dakurunya fila min bɔra yen laseliw la an ka jɛ k'o lajɛ. Mais an bɛ fɛn fɛn ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ o ye bonya de ye ala ka bonya to an ni ɲɔgɔn cɛ c'est bonya tɛ fɛn fitinin ye dɛ bonya den o duwawu ye duwawu den o barika ye duwawu bonya tɛ mɔgɔ mɔgɔ feere la i tɛ duwawu sɔrɔ n'i ma duwawu sɔrɔ tɛ barika sɔrɔ an bɛ duwawu ni barika de bolo tan n'o tɛ an tɛ fɛn wɛrɛ bolo dɛ o tuma ni ala y'a ɲuman se yan wala k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra min b'an kɔnɔ a t'an kɔnɔ jama kɔni yɛrɛ kɛra an se ma kɛ wala parce que kunu jama tun dafara mais bi jama yɛrɛ kɛlen o t'an bolo se ma ko ye an bɛ hakɛ to o la n'o tɛ an bɛ fɛn fɛn kɛnu o ye Haidara yeli dugu nin kɔnɔ ni y'a fɔ i n'a fɔ an ye Haidara yɛrɛ de sigilen bɛ yan bi ka da mun kan ni fɔra cɛ la n'i y'a den sɔrɔ n'i ko cɛ t'i bolo o la hali bi o kɔrɔ k'a fɔ k'i ma wasa o tuma ala k'an wasa baga kɛ ala ye o tuma an bɛ min fɔ a ye a kɛ duwawu kɛ dugu ye a bɔra kalan na sisan ka na yan société fila de bɛ dugu ni fila nin kɔnɔ ni bɛ kalan na ni Fabula ye fo kalan na ni Fabula a ka cɛ jateminɛ n'a sɔrɔ ko ni société fila yiriwara est-ce que wasolon bɛ sɛgɛn wasolon tɛ sɛgɛn Bandiaga tɛ sɛgɛn mais nin tɛ ka se ka yiriwa dɛ fɛn bɛɛ ni yiriwa duwawu ye an bɛ duwawu de ɲini a fɛ a k'i jija ka duwawu kɛ société fila nin tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ dugu denmisɛnw bɔra kɔ duwawu ka ye denmisɛnw dun ka duwawu tɛ dɔ wɛrɛ ye sija ni kɛnɛya ani garijɛgɛ ɲuman muso fana ko ka duwawu ka ye muso ka duwawu fɔlɔ muɲu ani sabali n'o kɛra muso bolo fɛn dɔ bɛ bɔ i la min b'i nafa min bɛ jamana nafa ala k'o fɛn bɔ an na o tuma an kɔni bɛ min fɔ aw ye an ma sɛgɛn an tɛ sɛgɛn an bɛ siri fo ka duwawu de nɔfɛ fo ka duwawu de k'an ɲɛ aw kana fɔ k'a presser wala a kana boli wala a sabari bɛɛ o nata de bɛ bɛɛ la o tuma an kɔni bɛ min ɲini aw fɛ o ye nin fɔlɔ a kɛ to b'a kan sallallahu Muhamadu tɛmɛ a ma digana a ye yafa deli an fana bɛ yafa aw ma a ye seko tɛ an fana seko tɛ ala ka baara dɔn komi a y'a fɔ cogo min a ye ka duwawu kɛ dugu ye ka duwawu kɛ denmisɛnninw ye ka duwawu kɛ musow ye ka duwawu kɛ jamana ye parce que jamana bɛ lahala na bi an bɛɛ b'a lahala kalama hali bi ala ka jamana ala ka dufa jamana ala ka dufa ala ka fitina bɔ a kɔnɔ ala ka bɛn d'an ma ne yɛrɛ karamɔgɔ tɔ ko Tijani Tijani nana an ka dugu kɔnɔ o an karamɔgɔ nalen o an karamɔgɔ nalen o de hali bi an ɲuman nala ala ka ɲuman segin an ɲuman ala ka ɲuman segin a jala ɲɛ a kɛ duwawu kan ye a kɛ tubabu ka sala Muhamadu awa alhamdulillah nunu ka laseli nunu kɔfɛ an karamɔgɔ fata tamani shabihu abihi bani aku madani Sherif Ahmed Tijani a ye dakurunya fila lase ani waliɲumandɔn kumaw Fabulakaw ma ani jama minnu hadarala kɛnɛ kan an ka jɛ k'o baara seereya. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad an bɛ ala fo ka ala barakada ka waliɲumandɔn ka kisi ani nɛɛma kɛ kira ani a sodu ka sanumanw kan ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲuman kɛli ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen o la ala k'an n'a hamu bila ala k'an sago d'a ma hɛrɛ caman bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya an ye ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu Muhammad wa ali nin waati la an nisɔndiyalen don ni an seli ye an badenw fɛ yan ni an ka dugu maabaw alimamiw dugutigiw ani ka fara duguden bɛɛ kan k'u ka baara bila nin waati la an bɛ u fo an nisɔndiyara danti nisɔndiya min na alhamdulillah ni u ka nin bɛ fɛn yira an na a b'olu yɛrɛ de ka silamɛya kanu fɔ an'u ka ala ko kanu sabu o y'an kunbɛn o tɔgɔ de la ka tila ka an bonya o sara bɛ ala bolo
o ye bonya minnu kɛ o y'a kɛ Ala kama an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka sarako ɲuman di an n'u ma Ala ka n'u hamu nɔgɔya dugutigi Ala ka mɛn a ka dugu kɔnɔ Ala ka mɛn a ka jama ɲɛfɛ ka tila k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ don a ka dugu kɔnɔna la imam Ala ka mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ Ala ka kɔrɔta ni wasa di an n'u ma Ala k'o k'a ka Ala ya kama ni Ala kira hɔrɔma ye صلى محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته in kun carani maa caman ka bayatul al-islami layidu wɔɔrɔ tali ye fabula kɔnɔ an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara a sɔrɔla k'i ɲɛsin dugu min ma o kɛra Tarawelela ye Tarawelela alimami a n'a dugutigi a n'a maabaw u bɛɛ lajɛlen bɔra ka an karamɔgɔ bisimila Madu Sangare ye dantigɛli minnu kɛ Tarawelela dugutigi an ka jɛ k'olu seereya Tarawelela dugutigi nali jalan ye a bonyala ma k'a bisimila Ala ka bɛɛ lajɛlen sara Ala ka kɛnɛya d'an ma sijan ani kɛnɛya Ala b'o d'an ma serifukɛ Ala ka mɛn kɛ baara la Ala ka garijɛ fɛni Ala k'an fa mɛn an kɔrɔ serifukɛ an n'a sɔrɔ woro 10 k'i fo ni o ye n'o bɔla ye an sigila ya sanuko le ma an ye damadala mɔgɔ ye de an bɛ min ɲini serifukɛ fɛ a kɛ duwawu k'an ye an ka sanuko la a kɛ duwawu k'an ye an ka dugu sabati la a kɛ duwawu k'an ye an ye misiriko la misiriko banna a kɛ duwawu k'an ye o kɔnɔ la ani kalanso ani kɛnɛyaso ani bɛɛ lajɛlen ani bɛn ani kelenya mɛ min ɲini serifukɛ fɛ a kɛ o duwawu k'an ye bi wulada na n'Ala sɔn o bɛ diya an ye ko a ye bisimila o bɛ da kɔrɔfɔ ye salamu aleykum. Alhamdulillah dugutigi ka nin dantigɛli ninnu kɔfɛ ni ka tila ka bonya lase Seyidi Sharif Ahmed Tijani Haidara ma ni woro ye k'a fɔ a bɔra ka so a nana ka so sirifukɛ ye dantigɛli kuma minnu lase a n'a ye bilasirali minnu kɛ Tarawelela an ka jɛ k'o seereya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim taslima. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o k'a ka kiraba kan n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodennin sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ne ɲuman kɛlen ye fo ka se diɲɛ wuli ma ya Rabbi Ala ka ne ni aw ye u la Ala k'an n'a hamaw dilan Ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya an n'aw ye Ala k'o k'a ka Ala ya kama ne Ala kira hɔrɔma ye sɔlda Muhammad wa ali nin waati la an nisɔndiyalen don ni an ka se an badenw fɛ Tarawelela yan alhamdulillah o ka dugutigi a ye an bisimila ka an bonya ani ka fara a ka duguden bɛɛ lajɛlen kan an nisɔndiyara foyi tɛ an bolo foli ani ka u yɛrɛ waleɲuman dɔn u ka nin bɔli in na ka an kunbɛn an baw ani an faw u bɛɛ jɔlen filɛ tile kɔrɔ ne ye ɲininkali kɛ ko mun na a kɛra Ala jati de kama bɛɛ ka bɔ k'i ka baara bila nin waati la ka na jɔ ka an kunbɛn a kɛra Ala tɔgɔ la a kɛra silamɛya tɔgɔ la alhamdulillah foyi tɛ an fɛ ka o fo k'o waleɲuman dɔn o la Ala sɔnna ɲina an ka na wasolo ani a mara kɔnɔna la ni Jamiyatu Ansarudin Islami ani kanuɲɔgɔnw u ka laɲini ye an ka na an sen jɔnya wa Ala sɔnna ka sabati an bolo o nali in kɔnɔna la dakuruya minnu mana nɔgɔya an bolo laseliw la an bɛ o lase sɔrɔ Ala sɔnna aw fɛ yan dakuruya 2 lasera sɔrɔ kalanna alhamdulillah an b'a ɲini Ala fɛ o min lasera Ala k'a kɛ an nafalan ye silamɛya ye nin de ye jogo don ni i sɔnna ka a tanga yanni waati dama cɛ i bɛna nafa sɔrɔ nafa fɔlɔ o ye e de kan ye e min sera i yɛrɛ la diɲɛ na yan e b'a sɔrɔ wa mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ ka bɔ a nafa kalama sabu jogo ɲuman baara bi ten a nafa fɔlɔ ye a kɛbaa ye
ka tila ka tɔw bɛɛ lajɛlen nafa o la silamɛya ye nin de ka i yɛrɛ nafa ka tila ka mataw nafa o la fo bɛɛ ka bɔ e kalama n'i yɛrɛ ka jogo ye silamɛya de b'o kɛ o la alhamdulillah an k'an jija an k'an cɛsiri baara minnu bɛ kɛ an fɛ ɲumanya la a tɛ pɛridi dɛ kuranɛ ko ten inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin a ko ale ala a tɛ ɲumankɛla si ka baraji pɛridi la i bɛ min kɛ ɲuman na diɲɛ na i b'a sɔrɔ o de la tuma dɔ la hali n'i ma da ala ko la nka n'i kɛra ɲumankɛla ye i b'i ka diɲɛlatigɛ sɔrɔ lafiya la dɛ tari ma faamu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'u kɛn bɛ ka an bɛɛ lajɛlen mara n'olu de ye puissances ye a ye ɲininkali kɛ ala danaya ma s'u ma o la ala danaya ma s'u ma olu dɔw ko ala tɛ yen yɛrɛ mais ala ye diɲɛ ɲɛtaa d'u ma ka tɛmɛ an kan munna ɲumanya ye fɛnba ye dɛ o la an bɛ nin de taa ni ka segin an kelen-kelen ye sigida ka taa ɲɛ jamana ka taa ɲɛ dugu ka taa ɲɛ a tɛ se ka kɛ fiyewu dugudenw kɔ dugudenw bɛ dugu bila ɲɛfɛ cogo di ni u yɛrɛ ka baara ye wale ɲuman kɛli ka juguman to yen o la an k'an cɛsiri n'i mago bɛ diɲɛlatigɛ hɛrɛ la jogo ɲuman b'a s'i ma n'i mago bɛ lahara hɛrɛ la jogo ɲumanya de b'a s'i ma o de la an ka segin ninnu bɛɛ la ala kira bɛ mɔgɔw su ka kɛ fɛn minnu kɛ o ye jogo de ye a ka histoire bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ka fɛn ci in bɛɛ tun bɛ min nɔfɛ o de ye jogo ye ni o la sɔrɔ an seginna kan ni o de ye ka mɔgɔw wele ka na baya kɛli ma ka layidu ta jɔn i n'i ka ala cɛ la baya nafa ye fɛnba de ye layidu min bɛ ta kuma dɔ la dɔ b'a ye a jogo b'ale la mais n'i y'a ye a nana ko an k'a to an bolo an k'a minɛ o kɔrɔ ala de y'an ka ko bɛɛ ye jɔn i ni setanɛ tɛ fara setanɛ bɛ jɔnw nɔfɛ de kuma bɛɛ k'i bɔ ala nɔfɛ mais ka i ni ala gɛrɛlen to ɲɔgɔn na ni layidu b'i n'a cɛ ni setanɛ ko a b'i sama i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ne ye fɛn dɔ bila ni ala cɛ n'o ye layidu ye n ye layidu di ala ma k'a fɔ ne tɛ jɛnɛya kɛ setanɛ mana na cogo o cogo ala yɛrɛ bɛ na wulibali don dɛ a bɛ i kisi dingɛ caman ma e kun kan ka jigin minnu kɔnɔ o la an bɛ taa ni ka segin an y'a ye gɛlɛya yɛrɛ t'a la silamɛ ɲuman ka min labɛnnen don silamɛya baara kama ni o de ye k'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ suɲɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ anw ma gɛlɛya fɔ n si y'a la maa ɲuman ni silamɛ ɲuman bolo o la ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ka ɲini ala k'an sago d'a ma minnu laɲinina dugutigi fɛ k'a fɔ sabati ni yɔrɔ ninnu na dahirimɛ ɲini don sanu ɲini don an b'a ɲini ala fɛ tulo caman bɛ ala min bolo ala k'a n'aw garisigɛya la ala ka hɛrɛ caman nɔgɔya n'aw ala k'a n'a sago di ala k'o k'a ka ala kama ni ala kɛra hɔrɔma ye an bɛ surunya kuma la yan k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, nin laseliw kuncɛ waati mɔgɔ caman nana bayato alal islami layidu wɔɔrɔ ta tarawele la musolakaw ani cɛlakaw la musolakaw tun ti jɔ maa 53 cɛw maa 57 an b'a deli daba ma fɛ ala ka kɛ baara minɛlenw ye an bolo Sherif Ahmed Tijani Haidara a sɔrɔla ka na i kunda badogokaw kan badogo maabaw a alimamiw a dugutigiw a diinɛ ɲɛmaw a n'a maakɔrɔw an'u ka mɔgɔba u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni yira Seyid Sharif Ahmed Tijani Haidara bisimilali la a kɛlen kɔ ka munumunu ka foli bila dugu maaba ninnu na alimami ale ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dugutigi tɔgɔ la kamelenkuntigi tɔgɔ la musolakaw tɔgɔ la ka kunnafoni lase an ka jɛ k'a ka dantigɛlikanw a n'a ka bisimilalikanw lajɛ an ka foli bɛɛ nabaga bɛɛ ye a bɔra so a ɲuman yala bɛ ala ka ɲuman sigi so n bɛna foli kɛ dugutigi tɔgɔ la ka kɛ gatigi tɔgɔ la ka kɛ alimamiw tɔgɔ la badogo n'a lamini bɛɛ a dugutigi bɛɛ alimami bɛɛ a gatigi bɛɛ o ye kuma don ne da ko ne kɛ kuma tɛ se kuma la mais ko bɛ n'a cogo an ka foli bɛɛ Serifu n'a nɔla bɛɛ ye a bɔ Bamakɔ bi ka munumunu ka don badogo la a kɛla an bolo ko ba ye dɛ
bay ko ma to foi to ayla kambe do kay ka do ina fe o kuma kana jeyane da mo bo ye sangana minke fen na le ni makole babela hamine babela mais dugutigi ni almami ani gbatigi ambe ka hami femina be anga duguna lamina o bende serfu ke do ke bena na salini na fen yini na bena dra bebe solo alislamia na bena beje mais na ma ben tenyare ambe ka mi serfu fe am pokulu baraka ko so ake do ke duni baduguna lamini be me ko do o nyina fe yara bi yanna wasolonga go yanna fa sama kala ki boya afo kala sidima ni na ka sisro abeka fa nyoni abeka ba nyoni anga do be serifia yara bi ala ka sidama afa min be kele ka dia be bolo labo ka dia be nyabla gero ala ko miankuna ala ko miankuna ay nale herela yara bi ala ka sigi herela awa komi kuma mancha re tise kuma la na ka filimi yala abe ya fa ala kama kira kama mo bay mo don dare dem senye mo don dare muso mo don dare alimami mo don dare duti mo don da aye ya fa yorola hakato la ka sala rasul falhamdulillah ni kun celen ko fe sayyid sharif ahmed tijani haydara ay wajulu ke badugo sigibagawiye mo mono hadar la kenenka anga jako laje الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أمبي على فوق على بركة كلا ولي مندو كشي أن إنما كوشاي أنا كصحابة نمو ani mo nyuma mino faralu ka ni nyuma kali fokata se nyawli ma ya rabbi alaka nene awiye ula o temelen ko kanaba bela jelefo ni alislamia ka foli ni ode alaka kishike ambela jelenka alaka na hamugla alaka sago dama here chama bi ala bulo ya rabbi alako no nawi alako kaka ala ya kama ni alakira horomai sallallahu muhammad wa alihi alhamdulillah ni watida an sojara ni anga se ambade feya ni anga duguma baw ani anga imamba ka fara dugude beka no ka bara blaliye kana an kombe ala togola islamaya togola ambi osra de ka osra be ala bulu alhamdulillah imam aye dantigali ke dugutigi togola almami be togola ani dugu muso dugu demsen aye dantigali ke be togola ka ko ni soja yira ana ko ka kanu yira ana ambe osra de ka alhamdulillah ajaranye imam klala ka dugu ni dugu be togola here nalla dugu kono bene keleya nalla dugu kono alhamdulillah ma fo biambe wati mina mali yere adebe mago be bene keleya de la baba nangote ko ndalela ni fiya willa bela jele bi joro ikuna mina de la neche nota nga jamana kele bi fei atika sigidala nga ibada ko mali yere mago be ben kelen la sabu sigida chaman be minu ni ambo kalama de kumbe nyema soro la folo olambi go de kanga jamana yere here chama be ala mi bolo ala ka do akono de kum minu be anga dugun no na anga jamana yere fa ofa fongo nyoko yana de kuna ala ka wuli o de la islamé na kun yende kana mago bela jile do dakele ko borda kele ne de islamé na kunye sigi ka ke keleya ani balmaya kono ni diina yere takala je diina minu mboro ala fei o nana min kama o de moya nyuma o kusra ka sakatama sabu dan la tkele ala fe ay chidunchi aka joma munga so ka ambla sra nyuma sra ka odon ka bo jugumana o sira yirali min garana ala ye faamu di ama ka hakili di ama
hakili min b'o o fɛsɛfɛsɛ an ye mais an ma d'aw ma a tilala ka bolomadɛmɛ di an ma n'o y'a ka cidenw ye minnu bɛna an bilasira alhamdulillah ni o cidenw nɔfɛtugu ye an bɛ sira ɲuman sɔrɔ nka ni an ko donni ye ka bɔ olu labatoni ni o lamɛnli ma an bɛ sira jɛ mais jɔn ka sira ɲuman taama o nafa fɔlɔ n y'o fɔ o bɛ se e de ma ka wuli ka baara ɲuman kɛ ka kɛ ɲumankɛla ye a nafa fɔlɔ bɛ se e de ma kabini diɲɛ na yan fo lahara wa ɲumankɛla ka ɲuman ti da a yɛrɛ ma n y'o de fɔ a ka ɲuman ti da a yɛrɛ ma n'i kɛra ɲumankɛla ye hali kɔ bɛ bɔ a kalama n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ nabilahi musa alayhi salam o ye ala ka kira ye ani ka fara khidro kan o fana ye ala ka maaba ye dɔw ko nabi ɲuman kun don n'o ye khidro ye ala ye o bonya mais ala tilala ka o bila a ka jɔn dɔ ka baara la kuranɛ man dogo funankɛ fila u gɛnna ka bɔ dugu min yɛrɛ kɔnɔ dugu min ma sɔn ka u bisimila u bɔtɔ nka o dugu in kɛrɛ kogo dɔ binnen don ala ko u ka so in kogo jɔ mais so in kogo jɔra mun kama ɲumanya ɲumankɛla dɔ ka baara denmisɛn fila de tun bɛ yen minnu ka hakɛ tun bɛ du in kɔnɔ nka koko binna o bɛna to tɛmɛbaw n'a ye ni o de ye kisa ka kuma na u fa o tun kɛn bɛ ka dogo kɛ u ye sanu dɔw la yɔrɔ min na koko binna ka bɔ yen a ka ca la ɲɛw bɛna sɔmi ko fɛn dɔ bɛ yan o kama ala ye a ka maa ɲumanw bila ka koko in jɔ mais riwaya b'a f'i ye ko u y'a jɔ min kama wa kana abuhuma salihan ko sabu ko kamalen ninnu ko fa kun ka ɲi u fa kun ka ɲi a kɛra ɲumankɛla ye a ɲɛna mɔgɔw ma a hinɛna mɔgɔw la ala hinɛna kɔ la mais kuma caman dɔw bi a kɛ i n'a fɔ u fa yɛrɛ kun don mais riwayaw bɛ na n'a ye ko u mɔkɛ 7 dɔ ka ɲuman de seginnen filɛ a mɔden 7 ma mais kabako ye dɛ nka kuranɛ ko ten nin ye tiɲɛ ye ko inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala ko ale ti maa ka ɲuman tiɲɛ ɲumankɛla dɔ i ka ɲuman a t'a bin fiyewu ayi ne ye ɲuman kɛ i b'a nafa sɔrɔ dɛ k'a fɔ silamɛya in limaniya in a kuma dama tɛ la a baara kɛli kuranɛ ko ten ala ka la waati la wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu as-salihati o la waati ye fɛnba de ye ala ko n galla waati la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ bɔnɛ na a bɛɛ ye maa bɔnɛnen ye bɛɛ mufasirinaw ko ten ko nin b'a yira ko mɔgɔ la sɔn caman o de bɛ taa bɔnɛ sira fɛ sabu a fɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ bɔnɛ na fo ka dɔw de tɔmɔ ka bɔ a la a ma fɔ ko mɔgɔw bɛɛ kisilen don fo n'a kɛra dɔw olu de bɛ bɔnɛ la dɛ la bali mɔgɔ bɛɛ de bɛ bɔnɛ na fo n'a kɛra dɔw ye ko b'a yira pourcentage min bɛ taa bɔnɛ kɔnɔ a halaki la o de ka ca ka tɛmɛ minnu bɛ kɛ ɲɛlikɛlaw ye ani kisi sɔrɔbaw ye mais ne cɛ nin ye kɛnɛ kan ko a ma se an ka ala kɔnɔ an ka taa lahara fɔlɔ ka taa mɔgɔw lajɛ ko kisi jɔn ye jɔnw kɛra minnu ma kɛ kisi jɔn ye o ma se lahara t'a la diɲɛ na yan o bɛ dɔn n'i kɛra ɲɛlikɛla ye i ka sara dɔ la n'i kɛra jugumankɛla ye i ka sara dɔ la o de b'a don dɛ kuranɛ ko tɛ hal jazaa'ul ihsani illa li ihsan yala ɲuman sara ye dɔwɛrɛ ye ɲuman kɔ wa ayi o jaabi de ye ko ɲuman sara tɛ foyi ye ɲuman kɔfɛ o la jɔn n'i kɛra ɲɛlikɛla ye a dɔn k'i bɛ o dafalen sɔrɔ i ka ala bolo o la ala ko ten ko bɛɛ bɛ bɔnɛ na fo n'a kɛra illa lezina amanu fo n'a kɛra minnu limaniyara ka d'ale ala la k'u kɔdon batomafɛn bɛɛ ma k'u ɲɛsin ale ala kelen ma illa lezina amanu
minungo ala e kelenye anti flafara e ala kan ila allazina amanu minungo amitugo ika kira nofe ay ambla nyuma mi ngalla ambo ke ay ambali juguma mi na ambo toy ila allazina amanu minun liman yara umadawma wa amilu as-solihati ukla ka ke bara nyuma ke bawye bara nyuma ngala wa tawasaw bil haqq wa nyogonshu ka nyogom blasira ni tiɲɛ minɛli ye ani tiɲɛ labaarali ye wa tawasaw bis sabri o tilala ka ɲɔgɔn ju ka kɛ sabali kan ko bɛ nin de bolo n'i ye tiɲɛ sira minɛ ka tiɲɛ minɛ k'o k'i ka kɛta ye i bi kɛlɛ i bi nɛni banbi k'i la o kama o la n'a ye ɲɔgɔn su ka ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ sira kan a bɛ a fara kan ka ɲɔgɔn su ka kɛ sabali fɛnɛ ka sabu i ti to yen nka n'a sabalila sabali jɔn o bɛ sini ye dɛ bamananw bɛ nin de fɔ ko sabali jɔn bɛ sini ye nka kuma dɔ la hali min ma sabali a bɛ sini ye o nka sini ye cogo de tɛ kelen ye aha sabali jɔn bɛ sini ye a ye ko ɲuman de la a n'a sɔrɔ ko ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye o de la ɲuman baara an kan k'an cɛsiri o la k'an jija o de la an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ye mɔgɔw su ka kɛ fɛn min kan o de ye alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye sira min don an kɔrɔ n'o ye silamɛya sira ɲuman ye k'a fɔ an ka jogo ɲuman ta ka baara kɛ a ye fɛn min di an ma o baara kɛli la ani an garantili la alijinɛ kɔnɔ ni min sera ka o dafa ko alijinɛ sangaya tari ye o de ye baya layidu wɔɔrɔ ye anw sera yɔrɔ o yɔrɔ an ye mɔgɔw wele ka an dɛmɛ k'a fɔ a ye nin kɛ mɛ a b'a kɛ jɔnni ye a yɛrɛ ka layidu minɛ a ka ala bolo k'a yɛrɛ jogo tanga diɲɛ na ya k'a nafa sɔrɔ lahara ni o de ye baya layidu wɔɔrɔ ye n'o fɔlɔ de n ti fila fara ala kan ye n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ne de silamɛya layidu wɔɔrɔ ye wa alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale min cira ama ni silamɛya in ye a ye nin de ɲini an fɛ wa an k'an ka jɛ nin de ka an yɛrɛ kun feere ala ma k'an labɛn ala n'a ka kira ye ka an ka waati labanw ka se ka o dilan an yɛrɛ ɲɛ yan'an bɔ dɔw cɛya o la an sera yɔrɔ min an ye mɔgɔw su ka kɛ fɛn min kan k'o ladi ni fɛn min minɛli ye sabu alakira ko ni min y'a ta k'a dafa i ti jeli ala b'a dɔn an donnen mara in na yan wasolon kana se bi ma maa min y'a kɛ a cayara dɛ a ka ca maa 1000 ani 100 yiri ka de ko 2000 ni kɔ jate bɛ minnu bolo maa 2000 ni kɔ minnu ye nin baya kɛ o la ala ni ce mɛ minnu y'a kɛ o m'a kɛ anw ye o m'a kɛ anw kama la o y'a kɛ u yɛrɛ kun de ye u ka silamɛya ye wele ka na min ma u ka kira ye wele ka na min ma o ye nin ye wa u jɛna n'a ye k'a minɛ olu fɔlɔ de y'a nafa sɔrɔbagaw ye an b'a ɲini ala fɛ an bɛ surunya kuma la yan sigi kɛn bɛ ka an kɔnɔ ka dugawu kɛ min fɔra yɛrɛ bɛ y'a faamuya ko ɲuman ala k'o di an ma ka baara kɛ n'a ye ala k'o se nɔgɔya an ye ala k'an n'a wasa ala k'an n'a hamu nɔgɔya ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye صلى محمد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. baara in kuncɛra Seyid Sharif Ahmed Tijani Haidara fɛ ni mɔgɔ caman ka bay'atu alal islami layidu wɔɔrɔ tali k'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ suyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n ta kɛ n bolokɔrɔ ni alakira Muhammad ye n bila baara ɲuman min na an bɛ y'a kɛ cɛlakaw tun bɛ t'u jɔ mɔgɔ 23 an balakaw n'o ye musow ye maa 58 badogo kɔnɔ alhamdulillah nin tɛmɛnen kɔfɛ halisa an karamɔgɔ kun d'an bɛ dugu min kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye yanfolila ye numorolakɔ ale fɛnɛ bɛ sirada fɛ gitɔrɔnda la olu fɛnɛ bɔra ka caya numorolakɔ alimamiw a dugutigiw a diinɛ ɲɛmaw ka duwawu ɲini n'o barika ɲini caya Seyid Sharif Ahmed Tijani Haidara fɛ u ka dugu ye basigi ani ɲɛta la fo ka taa se nunfaraw ma yanfolilakaw sɔrɔla ka bɔ ka caya k'an karamɔgɔ kunbɛn kabini solona sirafara na fo ka taa se yanfolilaba daga la bozo minnu bɛ yen olu ye duwawu ɲiniw kɛ an karamɔgɔ Seyid Sharif Ahmed Tijani Haidara sɔrɔla ka na bisimila minɛ yanfolila balɔnci kɛnɛba kan gari kɔfɛ dugutigiw alimamiw
chrétiens yanfolila meru pela jelen tun bɛ kɛnɛ in kan u ye dantigalikan minnu lase an ka jakolu seereya ala kɛ wula nɔgɔya masa min ye bi dugusɛ gban kɛnɛ in na an bɛ o masaba an b'o barika da hali bi baara ni a daminalen bisimila ka ban alhamdulillah ala k'o kɛ ne ye alhaji musa dumiya ye ala ye an ka dugutigi senima ala y'o minɛ an na o ka ciden ne ye n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ miniti fitinin kɛ ka tasibilaka a ye ala sɔn baden sago bi kuma man di an da ka da waati n'a taabolo de kan nka maa min nala ala y'a kɛ waati ma min a wolofa ye a nala donna yanfola yan a y'i tɔgɔma ka taa don alhaji zumana siribe ka ga kɔrɔ ka foli kɛ o don an yɛrɛ hakili b'a la n ko karamɔgɔ bɛ na yan ani dugutigi kelen bɛ jɛ ka baara kɛ mɛ ala y'a minɛ an na a den bɛ yan a balima bɛ yan a sigiɲɔgɔn bɛ yan a sigilen jamana min kunna jamana nin de jamana kun komini 12 de ye o komini 12 mɔgɔ bɛɛ sɔrɔ min ka kɔrɔ n'a ye nka bɛɛ lajɛlen ka bonya dalen b'a kan k'a masɔrɔ a bɛɛ duguba a sigilen bɛ yan de nka n balimakɛ Tijani ala min y'o sen don an ka dugu kɔnɔ yan Wasolon kɔnɔ Wasolon baya o hɛrɛ belebeleba ye a donna yan bisimila k'a kɔse bisimila ala k'o kɛ a ka kira bonya kɔsɔn a kɔtɔ dakurunɛ kelen min fɔ an ye an ba deli masara mani fɛ a mina dusu ala k'o da an ma an b'a ka nabagatɔ bɛɛ fo ka Wasolon cɛ n'a musow fo jama min bɔlen nin hali fɔlikɛla bara don ya wulada nin na a tɛ nin ɲɔgɔn jama sɔrɔ dɛ wallahi a tɛ nin jama sɔrɔ wulada nin na a t'a sɔrɔ ni ala ka baara ye denmisɛn don ala ka kɛ mɔgɔba ye denmisɛn don ala ka kɛ mɔgɔba ye ala ka kisi sintana ma suba ma ala ka kisi an yɛrɛ ma suba ma ayiwa dakurula kelen b'an bolo k'a bisimila ayiwa a kɛ yafa an ma n ka fili bɛ kuma la yɔrɔ min na jama bɛ yafa yɔrɔ ala yɛrɛ jati yɛrɛ kosɔn commune Wasolon Bada Mbeki tɔgɔ la commune conseil communal tɔgɔ la an b'o ka foli kɛ Wasolon ka bɛɛ la wula in na karamɔgɔ min nalen filɛ an fɛ yan dunanba nin ka bisimila a bisimila a bɛna min fɔ an ye a lamɛn kulo ɲuman ala k'o d'an ma a lawaleli dusu ala k'o d'an ma karamɔgɔ ka foli an tɛ se k'a fo ka s'a dan na o bɛ diinɛ jigi kɔrɔ hali bi ala k'u to diinɛ jigi kɔrɔ ala k'u kɛ diinɛ jigi ye ala k'u kɛ karamɔgɔ kɔ ye a bɛ ka tɛmɛni min k'an fɛ yan a barika n'a nɛɛma ala ka san bɛɛ ma a kɔ hɛrɛ ala k'a d'an ma an bɛ dugawu kɛ hali bi u ka dugawu kɛ jamana in ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ala ka bɔ o kɔnɔ an bɛ basigi ɲini ala ka basigi d'an ma minnu bɛ ka jamana in ɲagami ala ka fɛn d'u ma mun bɛ jamana in kɔ ala kira kanu kosɔn karamɔgɔ bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min an b'a fɔ ko isalamu alaikum i bisimila adamaden ko dugu jɛko 10 i ka ala tanu dugu jɛko 10 o la an bɛ barika da ala ye masa min ye dali kɛ masa min ɲɛ bɛ san ani dugu la ko a barika ala ye i ka nali la Wasolon anw ye chrétienw ye aw ma ɲugun anw na aw ma ka foyi tɛmɛ an kun kan i fa nali fɛ yan u y'an wele an taara a kunbɛn an sen tɛ kɛnɛ bɛɛ sɔrɔ wa an sen tɛ ye kɛnɛ bɛɛ fɛnɛ kan nka bi ni aw y'a kanu anw chrétienw anw ka se yan anw ko chrétien Wasolon chrétien bɛɛ tɔgɔ la anw ko Sherif a denkɛ anw ko Wasolon ko a bisimila anw ni a jɛlen don tiɲɛ tɛ fila ye dɛ tiɲɛ ye kelen de ye adamaden i ka balo tiɲɛ kan i ka sa tiɲɛ kan wa an kana ɲugu ɲɔgɔn na n'an ɲuguna ɲɔgɔn na an bɛ adamadenya bɛ tiɲɛ wa ala kana ɲugu ɲɔgɔn na aw ma ɲugu anw na aw taara ka taa a fɔ anw ye k'a fɔ
karamɔgɔ denkɛ a bɛ na wa a ka di aw ye an ka ye a kɛnɛ kan ne y'a sɔrɔ k'aw ɲugunna na aw tɛ se an ma gɛlɛya bɛ dugukolo nin kɔ kan bi dɔwɛrɛ si tɛ ni ɲugu ɲɔgɔnna tɛ wa ala k'an kisi anw kana ɲugu ɲɔgɔn na wasolon i kɛra chrétien ye o i kɛra mori ye o i kɛra sugu o sugu ye an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn bila tiɲɛ sira kan ala mako bɛ tiɲɛ de la wa an bɛ sa tiɲɛ o de kan o la an ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ko aw bisimila aw y'an wele ka na kunbɛnniba nin na a bɛnna an ma a diyara an ye kiristaden bɛɛ tɔgɔ la an ko aw bisimila n'an donna aw gasila aw ka yafa an ma an bɛ yafa aw ma ala sago aw sago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sherifu Ahmad Tijani kwa bismillah wasulun dugukolo kɔ kan khasatan wuladan na yanfola dugu kɔnɔ an b'a bismillah Sayyidi Sherifu Usman Madani Haidara kanuna k'a fɔ Ahmad Tijani ye ko wasolonkaw ko den bɛɛ la dɔnna bɔlen tɛ jala ko a ka dɔnna bɔlen ko a jara an ka foli bɛ Sherifula ye sanfɛ fo duguma i bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi yanfola alimami b'a laji Segu Sangare yanfola alimami tɔw tɔgɔ la yɛrɛmajigi hukumu kɔnɔ ko anw garibu fitinin k'an ka Segu kunbɛn ko k'a fɔ a ye k'a bisimila wasolon Ahmad Tijani i bisimila wasolon kabini kunu fo bi benbaw tɛmɛna wasolon yan wasolon dugu minnu ye diina sɔrɔ dugu tɔw ɲɛ a caman bɔra Sherifu kunda k'o fɔ wasolonkaw ye don bɛɛ tɛ kuma ye don bɛɛ tɛ kuma ye dɛ Sherifu ye dugu caman alimamiw lasigi k'u ka kalandenw bila ka na dugu nɔrɔya an b'o de hɛrɛ kɔnɔ bi o tuma wasolon bɛɛ ko an karamɔgɔ Ahmad Tijani ko a bisimila ko a nayɔrɔ kɔrɔ don a bisimila a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara ale sɔnna ka wuli k'a yɛrɛ majigi kirinya da wasolon kan n'a ye ɲɔgɔn ye ko ta an b'a fɔ a ye ko Seku i kan ka na tuguni ko n bɛna i nali ye nɔ bɔ i kan ka na tugun ko n bɛna bi anw b'a fɔ ko a ma na wa n'i ye waraba golo ye n'i ko k'i ma wara ye i b'a fɛ k'i ɲada ma ɲɛgɛn wasolonkaw wasara ni Sheikh Ahmad Tijani nali ye ko a bisimila wasolon alimami bɛɛ tɔgɔ la a bisimila wasolon diinatigi bɛɛ tɔgɔ la a bisimila tɔn o tɔn n'i bɛ yan an kɔrɔw n'an faw bɔra sisan ka kuma n'o ye Jamari n'a ka ayiwa jɛkulu mɔgɔw ye u y'a fɔ cogo min bi ko tɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ o la donsobaw ko n'an sera yan k'an k'a fɔ Seydi Ahmad Tijani ye k'a bisimila munna olu de y'a yira an na k'a fɔ silamɛya ɲigi ɲɔgɔn fɛn tɛ k'a yira k'a fɔ olu mɔkɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a donna Madina a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɛra bɛɛ fɛ o la an y'o y'an ka Serifulakaw la Ahmad Tijani i bisimila a nali bɛnna an ma diyara an ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a bisimila musojɛkuluw tɔgɔ la a minnu sera an ma k'u ka nisɔndiya kuma fɔ n'an ko an b'a bɛɛ fɔ yan bi Serifu ka doni jamana in kan o ni bi cɛ a bɛ tile dama bɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ siraw man ɲi sɛgɛw kɛlen don mais n ye min fɔ juma misiri la o don n bɛ segin a kan bi Sherifu Ahmad Tijani den bɛɛ ta fa ɲɔgɔn bɔ la anw nisɔndiyara la a kɛra karamɔgɔ Haidara ɲɔgɔn ye a filanan ye mun ye Sherifu Ahmad Tijani bi ka bɔ Siso kɔnɔ bi k'a b'i kunda wasolon kan o ye Ala kama taama de ye wallahi a tɛna foyi ɲini anw fɛ ni Ala ma sɔn ka min kɛ Serifula ye ale ka nali anw de b'a nafa bɔ anw de b'a tɔnɔ bɔ k'a nɔrɔw sɔrɔ ni wajuli don sa dɔ kɛra o la
wasolo mako bɛ mun na bi ni diɲɛ yɛrɛ mako b'a la Ahmed Tidjani n'a kumara sisan a bɛna kɔrɔmaw de fɔ o mais anw mako bɛ mun na sisan a sera sa kuma ninnu ka bɔ nɔrɔw de kɔnɔ ka fɔ an ye n'o tɛ wajibi wasara Sangare o la Selemani Jara ne bɛ bɔ kɔrɔfɔla yan n ye foli kɛ Serifu Ahmed Tidjani a bɔra ka so a donna ka so a n'an balimaw bɛ ɲɔgɔn fɛ ni munumununi na an bɛ ɲɔgɔn kalama kojugu an t'a fɛ u ka fama an ma n'u yɛrɛ ka wele sera an ma waati waati an labɛnnen don ka taa jaabi n'a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye o la k'a bisimila an bɛ Ala deli a nali Ala k'o kɛ Wasolon jamana ma hɛrɛ ye ale yɛrɛ ka bɔ bi ka don Wasolon jamana kɔnɔ an bɛ Ala deli k'o kɛ Serifu Ahmed Tidjani ma si ye k'a k'a ma dawula ye k'a k'a ma kɛnɛya ye Ala k'o kɛ an bɛ Ala deli Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw dɛsɛ a dɔgɔnin n'a bangelen Ala de b'a dɔn mais ni jɔra tiɲɛ ɲɛ an kɔni dalen b'a la tiɲɛ b'i disi kari mɔgɔ tɛ se ka tiɲɛ kunbɛn anw tuguna tiɲɛ kɔ kabini kunu ka tugu tiɲɛ kɔ bi wa inshallah sini an bɛ to tiɲɛ kelenw kɔ fo an nɔnakili ka taa se a laban ma anw t'a tu ka tila k'a nɔ serifulakaw an b'aw kɔ assalamu alaikum wa rahmatullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وسلم باسلو بقربات غوكا من كوتي مارو تراورن بي سراñi ni fe karamoti an be sirañi ni fe sangare sirañi ne do fe jama yɛrɛ silamɛ tɔ bɛɛ lajɛlen sa ni Ala sɔnna sira ɲinɛnen don aw bɛɛ fɛ bakɔrɔba dugu kama n ka bɛ kuma tɔgɔ fɔ fɔlɔ o la o kɔ tɛmɛnen kɔ Wasolon an b'aw fo an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'aw fo kosɛbɛ dɛ o la depuis o don n'an bɛ sirakun kan ka na wallahi a y'an kunbɛn cogo min na a y'an wasa an wasara kosɛbɛ fa an tun pereselen don an ka se yanfoyila yan o la an b'aw fo k'aw barikada si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a d'an ma si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a d'an ma o la ni n ko n bɛ Wasolon fo kɛrɛnkɛrɛnyarɔ Suhudu Tarawele n'u b'a fɔ a ma ko Sedu Wasolon donmɔgɔla k'a de don donmɔgɔla nka n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kati ma Wasolon donmɔgɔla ni mɔgɔ min b'a dɔn ne bɛ bɔ yen n filamakɛ sigilen filɛ ni Siriki Sidibe ale bɛ bɔ Tiɲɛni nɔ o la Balanfina ani Bɛnbugu ani Tiɲɛni ani Tomɔgɔla fo ka taa se Dusujana ani Ɲakɔni ne ni u delila ka kuma kɛ an y'a a biro ɲɛmɔgɔw wele ko ni Ala sɔnna a ma an y'an cɛsiri n ko ne ni karamɔgɔ Tidjani bɛ cogo min ne ni an karamɔgɔ Mamadu Tarawele bɛ cogo min n ko ni Ala ye don dɔ se n ko an bɛna turunɛ ka na aw ka sira nin fɛ ani Ala jɛnna n'a ye o la komi o mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ hakili la a dɔw kan ka an kunbɛn mais nin fɔlɔfɔlɔ de ɲa nin ye fɔlɔ o la ni Ala sɔnna an ka dugawu kɛ don dɔ la ni Ala sɔnna a ma jama bɛ nin jɔ kɛnɛ in kan ni Ala ka jɛn ye n'o bɔra yen an karamɔgɔ Tidjani an b'a fo k'a barikada an bɛ boli ninnu kɔ fɛn dɔ sababu don dɛ o tuma na Wasolon denmisɛnninw k'a yira u la ko yɛlɛma kuma sera dɛ yɛlɛma kuma sera an ye dɔ kɛ donsonkɔnidɔnw la an ye dɔ kɛ sugununkundɔnw la an ye dɔ kɛ didadifɔw la an ye sanga ta ninnu bɛɛ la yan hali kumabɔ an ye dɔ k'u bɛɛ yan o la nka bi n'a fɔra ko yɛlɛma sera ni yɛlɛma sababu bɛ ka na Ala ka yɛlɛmali ko ɲuman di an ma ni Ala sɔnna an bɛ Ala fo ka Ala kira barikada anw yɛrɛ ka diɲɛ tun k'a fɔ Wasolon ka kan ka kɛ cogo min ni mɔgɔba ninnu y'u sen jɔ yan ni anw y'a miiri ka taamasiyɛn jateminɛ
wallahi an b'a dɔn ko o yɛlɛma natɔ don ni mɔgɔ mɔgɔ hakili b'o o ŋɛnɛ ɲuman sɔrɔ ya rabbi ala ko an bɛɛ lajɛlen na kanda ala kɛra hɔrɔma kama a bɛ kɔrɔna barika kama an karamɔgɔ Sherif Usman Haidara barika kama Solo nin tɛ anw kumayɔrɔ ye ka da kan anw ka ɲɛmɔgɔba bi yan n'o ye Elhaji Muhamadu Tarawele nka n'i ka ɲɛmɔgɔ ye i bila baara la o kɛli ma wajibi ye o la Wasolo karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛna kuma ka foli kɛ an karamɔgɔ la yani an ka se Sherif Ahmad Tijani ma faso kanuna o man ca ka hɛrɛ sama ka don n'a ye i faso la a mɔgɔ man ca ka Muhamadu Tarawele a ye hɛrɛ min sama nin ye ka don Wasolon kɔnɔ an sera yɔrɔ o yɔrɔ la ka daminɛ Tiɲɛba ka se Bugudale ka se Sigɔrɔle Gualala Kalana a bɛɛ ko kabi an bɛ yen ko ni ɲɔgɔn ma deli ka don anw fɛ yan o la sababu ye mɔgɔ min ye o tigi kan kɛ ka fo Tiɲɛba Isa an bɛ e fɛnɛ fo k'i barikada k'i wale ɲuman dɔn kɔfɛ anw bɛ bɔ kuma na ni min ye kumakɛla fɛn o fɛn kumana ɲɛfɛ a bɛɛ ka kumaw ɲɛna an bɛ foli segin an fa ma ani an mɔkɛ Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo ka wale ɲuman dɔn k'a barikada a ka wolonkasigi nɔɔrɔtigi bonyatigi sabalibaga ka bɔ a la ka k'a ye Sherif Ahmad Tijani Haidara i doli Wasolon kɔnɔ bibi bɛ a su 4 n'a ma a kɛra wasa ye hali n'a kun kɛra su 1 ye o kun bɛ an wasa nka ka jɛ ka su 4 di an ma Chaman Tijani Haidara i ye an wasa an b'i nɔfɛ ka walanda ta i nɔfɛ i taama togo la i filɛli kɛ togo la i kuma togo la an y'a bɛɛ sɔrɔ an badenw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka naba bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'i ka baara bila ka se nin kɛnɛ in ka ye an ka kunbɛli la an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye ni o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an n'a hamiw dilan ala k'an sago d'a ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ka labanko ɲuman di an ma ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlda Muhamadu ali ni waati in na nisɔndiyalen don ni an ka se an badenw fɛ yan Yanfoyila kɔnɔ dugu maabaw dugu ɲɛmɔgɔw a imamu a dugutigiw ani ka fara mɛriw kan ani an balima kerecɛnw a bɛɛ y'u ka baara bila ka na an kunbɛn ala ko tɔgɔ la maaya ɲuman tɔgɔ la wala alhamdulillah foyi tɛ an bolo ka u yɛrɛ fo o wale ɲuman da u ka baara la nka ni u ka baara bɛ fɛn yira an na u ka ala kanuni a b'o de yira an na sabu an kunbɛnna ala tɔgɔ de la yan o la an bɛ an ka dugu maabaw fo an bɛ an ka dugutigilakaw fo o y'o ka ci lase an ma ka an bonya a b'o cogo kelen na ani an ka kafotigiw mɛriw o fana ye o ka ci lase an ma bonya kuma caman ka na se an ka kerecɛnw ma o ye balimaya yira an na silamɛya ko tan de anw bɛ silamɛya dɔn diinɛ min ye ala kɛra na ni min ye ani bɛɛ bɛ ku silamɛ ni bɛɛ bɛ jɛ ka sɔrɔ a ka tɔɔrɔ min sɔrɔ diinɛ ko ye faamu ko de ye
jɔn danaya min b'e la i n'o de bɛ se ala ma mɛ silamɛya ye jumɛn dɔn anw dan bɛ o min na ko ani bɛɛ ka balo ni a bɔra yan ka ala sɔrɔ ala de ye tiɲɛ ni nkalon bɔbaa ye o ka to ala ma o ka to ala ma o la an balimaw ye min fɔ ni o de ye ko an ma ɲugu la la silamɛ ɲuman man ka ɲugu maa si la sabu ni e ko i ta ye tiɲɛ ye ala kira min nana ni silamɛya ye a kumana minnu fɛ bolisɔnnaw de kun don olu tɛ diinɛ wɛrɛ la dɛ bali olu tun bɛ boli de bato dan tɛ ala yɛrɛ la mɛ a ma ɲugu o la o kira tun bɛ sama olu de nɔfɛ ka ci lase olu de ma n'i ye silamɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ k'a ko ni maa wɛrɛ ti ku o tigi tɛ silamɛ ye o tigi ma tugu ala kira nɔfɛ o la alhamdulillah kana laban an ka imamba la a y'an bisimila cogo min a fana y'o de fɔ a ka kuma na ko ala kira ani mɔgɔw jɛra madina bolisɔnnaw tun b'a la diinɛ wɛrɛ mɔgɔw tun b'a la mɛ o sigira kɛnɛya kɔnɔ ni ala kira ka recommandation ye o la imam an b'a fo ni anw seko fɔlɔ ye yan mɛ an b'ale dɔn sabu kanu bolo ma silamɛya sira kan a ye karamɔgɔ sɛgɛrɛ an bɛɛ y'a dɔ ye a ye kanu yira an na silamɛya kelenya a y'a yira an na hali mɔgɔ min tɛ dɔwɛrɛ kalama a ye dakura fitinin fila min fɔ nin kɛnɛ kan yan i b'a dɔn k'a fɔ a ye kanu yira wa silamɛya yɛrɛ ye nin de an ka don da kelen ka bɔ da kelen o la alhamdulillah an b'an ka imamba fo a ka kanu na a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la a sara bɛ ala bolo k'a ɲini ala fɛ ala ka mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ ala ka n'a sago d'a ma ala ka hɛrɛ k'an na ye duguden bɛɛ ka bɛɛ fo jama bɛɛ ka ka baara bila ka n'an kunbɛn a sara bɛ ala bolo an nisɔndiyara ani ala sɔnna an ka doni a ka mara la o ye jamiyatu ansarul islami o ka laɲini ye ani kanuɲɔgɔnw ka ɲini seydi Cheikh Ousmane Malana Haidara fɛ a ka den dɔ di min bɛna a ɲɛ jɔ balimaw la ani sinjiw la waatinin kɔnɔ o taa ni ka segi kɔnɔ nɔgɔya mana kɛ ka dakurunya fila min lase an yɛrɛ ma an hakililajigili sira kan o bɛ kɛ ala sɔnna dugu saba ɲɔgɔn na an ye su saba wajuli kɛ ani dugu damadɔ wɛrɛ an bɛ jɔ yɔrɔ min ka dakurunya fila lase fo kana se an ma aw ma yan su in na o de kan ka kɛ a kuncɛ ye ɲinan tourne ye inshallah o la ni ala sɔnna nin ye kunbɛli ye ni ala ye an siw jɔ ka su in na makɔnɔ ni ala sɔnna min bɛna nɔgɔya an bolo ala ta laseli la o bɛna lase an b'a ɲini ala fɛ ala k'o yira an na hɛrɛ la ala ka sago d'a ma ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an n'aw wasa ka garisɛgɛ ɲumanw di ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad. alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la TV Sherifila lajɛbaw nin tun ye an ye wasolon janjo kɔnɔ min kɛra an karamɔgɔ fɛ fata tamani shabihu abi hibani akumada ni Sherif Ahmed Tijani ka bɛn san 2020 novembre kalo tile 21 ma ka taa bila 25 la ni ne sɔrɔla ka lasaw ma a kunnafoniw la bi sigida in na ni ala ye sigida wɛrɛw yira an na an n'a tɔw sɔrɔ kelen kelen yan'o cɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Kurasi asimika